Mali pankurunjigiyɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko erobiye 500 ni kɔ ko o kɔni minɛla finitigilakaw kɔni fɛ an balimaw aw bisimila i malati ka bɔlɔlɔ siraw fɛ tɛnɛn dɔ la min ye mɛkalo tile 26 ye san 2025 kɔnɔna la Mali pankurunjigiyɔrɔ ni ale ye aéroport international Modibo Keyita ye ni ale dagayɔrɔ bɛnnen bɛ Senu ma duyanw ka lasigiden min bɛ yen nɔ ani finitigilaka minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma olu fana ka lasigiden minnu bɛ yen ko olu jɛra ka baara dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ baara min hukumu kɔnɔna la n'u ye maa dɔ kɔni minɛ ko warimugu dɔ kɔni b'a kun warimugu mun si dɔnnen tɛ ayiwa a yirala k'a fɔ ko kibaruya jɛlen de kɔni fɔra nin ma kofɔlen ninnu ye ko maa dɔw kɔni bɛ ka na ni nin warimugu ye olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u sera ka nin maa in minɛ ko warimugu min kun bɛ nin ma kofɔlen in kɔni kun a kun bɛ valise de kɔnɔ wa nin warimugu in yɛrɛ bɛ taa min ye 580 ani 250 ye n'o o bɛ bɛn an ka sefa 1,379,000 kɔni ma ko a dogolen kɔni kun b'a kun valise dɔ kɔni kɔnɔ wa ni makofɔlen in kɔni bɛ ka taa Afrique centrale yan fan de kɔni fɛ ayiwa ninnu ka ni finitigilakaw ninnu ka baara hukumu kɔnɔna la ko u sera ka ala jɔ ayiwa an bɛ wagati min na bi ale kɔni bɛ finitigilakaw bolo sɛgɛsɛgɛli bɛ ka k'a ko la k'a yira k'a fɔ ni ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara la ani k'a yira k'a dɔn fana ni warimugu in kɔni nafa kun bɛ ka kɛ mun ye mun na ni warimugu in bɛ ka bɔ Mali la a bɔra min ka se Mali la ani a bɛ ka taa mun na yen nɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na o ko la ni min bɔra la an n'o dɔ kulo kan an ka kibaruya nataw la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi lakana hukumu kɔnɔna la Mali la yan nɔ a yirala k'a fɔ ka dankari adamaden dɔ ka diɲɛlatigɛ la bɔlɔlɔ siraw kan ale ye ko ye ko mun kɔnnen don an ka sariyaw la o hukumu kɔnɔna la min ye Balinu Montana Sisoko ye ale kɔni minɛla finitigilakaw fɛ ayiwa Balinu Montana Sisoko ni a tɔgɔ yɛrɛ ye Bala Sisoko ye ale ye sifinnaka ye sifinnaka min don n'a ka baara bɛnnen don bɔlɔlɔ sira kɔni baara ma ni an b'a fɔ o ma influenceur ayiwa ale ka baara yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don min ye baarakɛlaw ye k'olu ka baarakɛlaw lakodɔn ka publicité ni fɛn caman kɔni k'u ye a ka bɔlɔlɔ siraw sanfɛ funankɛnin don funankɛnin min nɔ dɔnnen don o la wa a yirala k'a fɔ min ye Mali opérateur économique ye caman bɛ yen nɔ minnu dɔnnen don ko ani olu yɛrɛ kɔni ka di kosɛbɛ bamananw ka zana dɔ de don don bɛɛ ye zon ta ye nka don kelen ale kɔni ye fɛntigi ta ye o kɛra a Balenu kɔni Montana ka nin baara in ye ale y'a k'a fɔ ko a bɛ ni makofɔlen ninnu ka jan da u ɲɛ nka ale yɛrɛ binna jan kɔnɔ an ka sɛgɛsɛgɛliw hukumu na ko min ye mɛkalo tile 23 ye ni makofɔlen ale ye kɔni welela finitigilakaw fɛ ka sabu kɛ ko min ye page tiktok dɔ ye n'o ye bɔlɔlɔ sira dɔ ye ko o tiktok kɔni page bɛ yen nɔ a bɛ ka dankari maa dɔw ka adamadenya na o de ye k'a fɔ ka u buruja ani ka galon ta ka daw la a dɔw la ani ka mun y'u ka vie privée ye ko k'o yira bɔlɔlɔ siraw sanfɛ komi n y'a fɔ ye an ka kuma daminɛ la o waleya ninnu kɔni don an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye procureur Kulubali ye ale ka baara bɛnnen don ni makofɔlen ninnu kɔni minɛli ma sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko min ye Balinu Sisoko ye ko ale de bɛ nin page fantôme ninnu kɔfɛ ale kɔni lamɛnna finitigilakaw fɛ yen min ye kunun tɛnɛn don ye ko mandat de dépôt kɔni kɛra la k'a bila ka taa a ka burujali sera maa minnu ma o ye min ye Baroni Gambi Mamala ani Bayila Jigina balimaw a kɔni bɛ ka kuma caman kɔni fɔ olu ma wa ni page tiktok in yɛrɛ tɔgɔ ko rumeur de Bamako maa caman kɔni bɛ yen nɔ dankarilen don olu ka adamadenya na u ka vie privée ta k'u étaler réseaux sociaux sanfɛ an bɛ wagati min na bi ale kɔni bɛ finitigilakaw kɔni bolo sɛgɛsɛgɛli ko la hali bi ka yira ka dɔn n'a sɔrɔ a nɔ b'a la tigitigi walima n'a ni maa wɛrɛw de jɔlen kɔni bɛ walima n'a ni maa wɛrɛw de jɛlen bɛ ka nin baara in kɛ walasa ka nin makofɔlen ninnu kɔni lanɔgɔ hakilina jiginna hali bi ni Balinu ka ko in na Balinu ale ye maa ye maa min don ni a kun bɛ a da yirimɛ yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ nin baara in na nka a yirala k'a fɔ ko a ka nin yuruguyurugu ko in o de ye k'a fɔ ka santaji kɛ maaw la k'u ka wariw naraki juguw la walasa ale bɛ se ka u bagabaga cogoya min na ko o ye waleya min kɔni don wa Balidu ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra n'o dɔ kulo kan don n'a nata la